Bi me kalo kile mugan ani wolonfila samba flani mugan ani kile aw munu ban file sanga na ka wakati anga bololo kanala Malikona yan kata se Maliko kanama ambe aw befu aka wakati o chukwala aw kun sigile me ka kuna foni me makono Malikunafoni.net ale jabaraninka ni o watu sili ayo bismillah. Amanga bi kuna fundam ni femi sa anga chamache fanga jamana nyama koro ni oye mbanda uye fokata se Moktar Wanma ni ale ministri nyama koro sa ulu munu tumbe anga ulu masiri taba ulu ka boloka katika ulu feno kabini tenente mene kunu suro kwani ukwan blala kata uka dembayala kabini banda ufukata se Moktar Wanma nulu mnena kata katika ufeno bololo kana fantan nani bela jele minelendo ni ngunungun kanye ngunungun kan munu yeresa ni chiente aklena odo efemi ode kafo ko anga dugmasira ufukata se anga sanfestroma ko ulu bebina datugo wa ko couvre feu ko fana bena si anga jamana o konnala ngunungun kan yere chaira bololo kana mi yere la sakrenkrenena ale wole ko whatsapp ministre sombe no ni ale nyashinembe lakana konyoma ulu kon bora ni ka kuma ka agalontigiya ka foko bela jelen kata ika chife ko nu kuma nu cheta akelengele na shila kulugorokaw feno mata ani duru bonyango o koni bonena ani na machama ulu tununa ka sababu yake utumbe kulu ne kono kulumi ni abinani uye jila akera mekalo kile muga ani duru samba flani muga ani kele akera kamani alebe dina dugu sigidala dina dugu alebe kulukoro laminina ayela ka fo anga lakana tikila ma ofesa ko ni kulu kale kontumbe ka bo monike yoro odila aboto eno sa kon sebe koro falen kundu mina ani buna ramadona ore lasta akoni yelemana jila protection civile no ekuluguru protection civile sa ulu konna na kana debedo ni manuma ukon sira ka shuta ani duru ninka ore labo ni wakati na ubeka shuto ninka ulunyini jila gawo ni courant tigera machine femi be courant di masa ni obewele ko groupe électrogène nazarakana kata se froma o frado be sirobola sirombola fukata se pali furakise uluma tarata temene na sescom mina lebe gaw ka fe gaw dugumbe na ale wele ko nganda na folo mi dona ni fenu na sa abeti jo se fawari million kele o bonyangola ana folo bora gawo dugudendo ode kuna ayre ka fola saka ka lanyini femi ode ni sescom be sika bana bagato ku frake chuga mina wala saka bana degun ninga otakabo uka ganda idugutigi kata se America la sigidema onu nyona chama ukoni ye folike kasedi inchabaima aka wale anyuma kelila amita ko kan kibarula Emmanuel Macron bi alamsa me kalo kile muga ani wolonvla ale kontara uranda kauka jamana o konnala uranda ni pariere ni nyongonchi sami ni figa fortunte uni nyongonche ka hakili jinga fo Emmanuel Macron ale lekera jamana nyamai me ni awulla kata kingali ka ufeno Nicolas Sarkozy ta okera samba fla ani tana o professeur Jacques Chirac ale fana tunye France kauka jamana nyamai Paul Kagame ale min tunye tratike ani France ni nyongonche ka yake ukapangurumba do ukoni bina ukasabe ukapangurumba do ale kwani bina akera avril kalo kile woro samba kile ni keme kononto ani bi kononto ni nani Burundi ka uga jamana konna la kerenkerena sa uga dugumbe no ni ale wele ko bujumbura koni bingani wale chama ore taraka yin dugula ma ni ka usegere kerenkerena sa sor la femfe ore mugujugu mi ni abe wele nazarakana ko grenade akera mekalo kile muga ali duru sudamine yere ula akera bulma femina sa ore bulma fem belebele saba mi nabe mauta katanuye uga dugutagaula ukoni sa akera sa uye ninga ni cheni ka odo mauku dugula de yere kon sa ulu koni sebe koro jatigera ni bingani wali ula ayira la ka fo dugula ma fe ko ma chama ko ni jogina wa ma do yere fana be ulu bonena nina Malikunafoni jabaran na jabo awkulo garze kara ni kunafoni debi ni ngada awkulo la bela jelin kuloga awni ci awkala jeli ko nyumana nala manga jona ame nyogon sono shini inshallah kunafoni kura ulu keneka yano jesa ayo haklito awerela akokla ko haklito aw kerfe mawla alsa alaka basigi ani sabali alako di jamana diw kelingene na bela jelima aw kambe